balma mi passeport la jaba an b'a fɔ ni ɲanguma bi an bɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔ kɛnɛ kan a bɛ fɔ mun ma ko bar fixe a bɛ ka kɛ Amidala ye an bɛna tila ka gɛrɛ u la ni mun kɛra jɔnjɔ tabaga ye ka dɔɔni fɔ an ɲɛna bar fixe kan. Ne tɔgɔ Lassine Jawara. Lassine Jawara bon ne sigiyɔrɔ bɛnnen don ACI ma n ka duba bɛ yen komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na n ka sport kɛyɔrɔ ye. Bon kulu in an ka kulu yɛrɛ tɔgɔ Spartaking i n'a fɔ an ɲɛ b'a la aw yɛrɛ y'a ye cogo min na organisation ni fɛn bɛɛ b'anw yɛrɛ de bolo donc a compétition kɔni a organisera anw de ka club la bi an de garisɛgɛ donna la. I bɛ se ka ni farikolo ɲɛnajɛ i bɛ se ka tɔgɔ fɔ an ye en même temps mun nana organiser. Bon farikolo ɲɛnajɛ in tɔgɔ ko bar. Bar ye fɛn ye komi aw y'a ye cogo min na a bɛɛ lajɛlen de filɛ bar n'i ye ale entraînement daminɛ ale bɛ fasa de kofɔ kosɛbɛ a bɛ fasa de kofɔ a baara tila bɛɛ lajɛlen bɛnnen don fasa ma donc an kɔni b'a la a mɛnna fɛn min ye san 10 kɔ ye an b'a la an yɛrɛ b'an ka compétition organiser an yɛrɛ ye n'an ye wari minnu fara ɲɔgɔn kan an bɛ compétition organiser donc baarakɛla tɔ minnu bɛ Bamakɔ n'a lamini tɔw la an bɛ se o ma an b'u wele an bɛ jɛ k'a kɛ mais le gagnant quand même o bɛ taa n'a ye compétition bɛ organiser yɔrɔ caman na an kɔni tun ye édition 4 de kɛ an sera ka organiser siɲɛ 4 bon o siɲɛ 4 fɛnɛ kɔnɔna la Ala ye anw yɛrɛ de garisɛgɛ don a la parce que Bamakɔ bi bar la tɔnw faralen ɲɔgɔn kan Bamakɔ an bɛ se k'a fɔ an ka tɔn a bɛ ɲɛfɛ parce que bɛ caman bɔra an yɛrɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ créer mais presque an bɛ se k'a fɔ ɲɛnamaw yɛrɛ kɔni o caman b'an ka yɔrɔ la quoi. Yalima a ye nin bari a y'a kuku da mɔgɔ joli ɲɔgɔn cɛ la? Pardon? Nin kuku in a bɛ mɔgɔ joli candidat joli de? Bon à peu près 20 candidats comme an y'a ye cogo min na phase fɔlɔ la mɔgɔ fila fila bɛ don parce que bari yɛrɛ ye fɛn fila ye bari genre ye fila ye aw ye min ye nin ye an b'a fɔ nin ma ko durti traction donc nin bɛ fasa dɔrɔn de fɔ ale tɛ fɛn wɛrɛ ɲini forme b'i la i bɛ baara kɛ n'o de bon dɔ wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko freestyle comme o ye anglais ye bamanankan na ka to ka kulonkɛ k'a la ka ɲɔgɔlɔnbɔ k'a la k'i woloki ka to ka fasiw bɔ a la ka mɔgɔw ɲɛnajɛ n'a ye o fɛnɛ bɛ yen donc an kɔni bi na an bɛ ka min kɛ nin ye mɔgɔ 20 de fɔlɔ la mɔgɔ 10 bɛ bi filanan na fɛnɛ mɔgɔ 5 bɛ bi donc sabanan na bɛ bi fo ka taa se final ma. I bɛ se ka sariya fɔ an ye? Bon bar sariya la an yɛrɛ sariya min sigi an yɛrɛ ka club la o ye ni a bɛ compétition kɔni kɛ compétition na namara t'a la parce que i ye nin kɛ o t'a la temps dɔ de bɛ d'aw bɛɛ ma ka nombre fɔ aw b'a kɛ au premier tour nombre min bɛ di temps ko t'o la mais ni min fɔlɔ tilala o de bɛ kɛ vainqueur ye bon au fur et à mesure que compétition bɛ avancer donc n'a sera deuxième phase ni troisième phase nin na donc a bɛ chronométrer arrivé à certains moments nombre dɔ de bɛ fɔ n'i donn'o kɔnɔ donc tu es vainqueur donc o y'a sariya dɔ ye. Yalima ni farikolo ɲɛnajɛ a lakodɔnnen don an ka jamana kɔnɔ? An bɛ se k'a fɔ a lakodɔnnen don i n'a fɔ a lakodɔnnenba tɛ jamana yɛrɛ ka tagabolo kan a lakodɔnnen tɛ parce que n'i ko jamana ka tagabolo kan o ye papier ko ni fɛnw ye donc a ma lakodɔn yen fɔlɔ parce que an ma fédération sɔrɔ a la fédération de gym kɔni bɛ yen bon an yɛrɛ bɛ ka a laɲini ka intégrer o la donc là à travers ça an bɛ se ka fɛn caman lasɔrɔ a kɔnɔ mais pour le moment an m'o sira sɔrɔ mais an yɛrɛ ka laɲini ye min ye o fɔlɔ-fɔlɔ o ye jamana k'a lakodɔn compétition ka organiser a kɔnɔ a ka kɛ national ye parce que fɛn min don a bɛ diɲɛ fan bɛɛ compétition bɛ k'a la jamana wɛrɛw la donc an bɛ fɛ ka laɲini fɛnɛ an fɛnɛ ka laɲini ye nin de ye an ka sport an ye nin de kanu donc n'an bɛ bɔ an ka bɔ ni nin de ye ni Mali tɔgɔ ye donc ni Ala sɔnna ni an y'a laɲini sabati don o don n'a sɔrɔla an ye n'an y'a bɔ sira fɛnɛ sɔrɔ inshallah an bɛ taa an ni kunnawolo fɛnɛ bɛ na ni Ala sɔnna.
ala sɔnna ma ko wɛrɛw bɛ na de e tɛ nin bɛɛ ye. bɛɛ fo ka bɛɛ barikada an bɛ foli daminɛ Lafiyabugu dugutigi la ka commune 4 maire fo kɛnɛ in kan a n'a ka conseil communal bɛɛ fo kɛnɛ in kan an ka maakɔrɔ minnu nana an ka ɲɛnajɛ diya an bolo an b'u bɛɛ fo k'u barikada jeunesse mun ye nin organiser an b'u fo k'u barikada k'u encourager k'a fɔ ko an b'u bɔ su an b'u bɔ tile parce que nin sport ninnu ni anw m'an ka denmisɛnninw dɛmɛ mɔgɔ si tɛna kɛ an place la nin bɛ denmisɛnnin bɔ bandiya ni dɔrɔguta ni batarako la ka sɛbɛsira ta denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ ɲi da sport kan an bɛ jigiya sɔrɔ k'a fɔ k'olu bɛɛ bɛ mɔgɔ ɲɛnama sira ta donc an mun ye mɔgɔkɔrɔbaw ye an obligelen don k'an bolo don denmisɛnninw kɔrɔ pour que k'u dɛmɛ n'an m'o kɛ an b'an ka baara kɛ n'an y'a kɛ an y'an ka baara kɛ donc ne bɛ min fɔ jeunesse ye ko u k'u jigi d'an kan n'an seko ye fɛn o fɛn min ye u ka ɲɛtaga la an b'a kɛ ne tɔgɔ ye min Kelebili ne ye Mande autorité intérimaire président donc c'est à travers mon fils que ne ni denmisɛnninw ye ɲɔgɔn dɔn comme sport ka d'ale fana ye donc a bɛ bɔ fɔ Mande ka na sport kɛ fo yan yɔrɔ ninnu donc denmisɛnnin bɛɛ de ye kelen Mande ani Lafiyabugu ani commune 4 a bɛɛ de ye kelen donc frontière tɛ an ka dɛmɛ na ka se denmisɛnninw ma Mande yen nɔ ça fait 17 ans que ne bɛ Kuda a 17 ans kɔnɔ a ma jɔ donc fɔ wɛrɛ tɛ min magazine k'a la ko Mali bɛɛ a ɲɔgɔn tɛ 17 ans sport de masse a ka gɛlɛn i ka mɔgɔ ye mun b'a kɛ donc an bɛ layidu min di denmisɛnninw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔna san o san ni Ala sɔnna an bɛ nin kɛnɛ ɲɛnamaya Lafiyabugu donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la et que le meilleur gagne merci. N'olu ka cɛbɔ kun ye sanba ye
ani Bar Family n'olu ka cɛbɔ ye lɛ ye donc nin défi la la serpent de Palais il le gagnera donc victoire pour Bouloulou. Applaudissez pour lui.
Thank you.
Donc c'est donc la kana chéri non soy. Atiki te courage sur la asifla. Donc autorité musulmane na me na ni no fait. No lo ba do ka fo ti bin ta ko ku ta. Donc ayre ma me kuma ko fait. Parce que je vais beau. Je me n'ai pas trop ya en perna ya en gagnant. Donc je dois faire. Donc il faut avoir beaucoup de défaites supporter. Ça devient un problème. Mais il faut tiens bon. Les engagements mis à toujours. À me donner voilà la santé là là. Donc minimum sera signaler à ma deuxième édition que dans la main du là on continue à gagner. On se voit il faut faire mieux dans demain. On va le faire. Ça n'a pas là on m'a mis que à ma deuxième édition tout le temps passé. Donc on est très content, très fiers de vous et on vous encourage. Merci beaucoup. Avec celui-ci. Donc, le poldi organisateur mani nous faire organiser nous appela de l'eau. Marakelama. Wow, président. Nous allons na appela de l'eau. Pepe assez pour corona na président la Spartaki Manu. Nous citons le projet
sisan non gaina nga motivation mu essence me nga metri fo no metri farare parce que ni ay ne sira ni yoro na le ga timina jare ato ni sira ni yoro la nga foli woni ko na nan tin le ko yere nga foli pilolo wa be se metri farama ko so yere ma ani Sparta ele ma be mu bela jelen fo ani mo ase mo akoro no kana ma bela jelen fo ma mais ça ebege champion yi mune ba to beke wala barade do wala ebe fewre de gay mo gote mundo bo ça ne bege champion yi nete fewre ge mo gote mundo le ba antirima kilim mi ga antirima kilim na ge barla no ma bon bari fene fleni akanu men lawa okay ga kuma lawa ko mo yi bon ga kuma lawa mo ma bela jelen fo ere mi fo ko so bere ma ana ato wa ma bela jelen fo ma ouais. Moi, je m'appelle Noun Kelepli et je suis le président de l'autorité intérimaire de la commune du Mandi. Alors, on vous connaît parrain d'un tournoi de football, mais ce soir, vous êtes parrain d'un sport un peu spécial ici. Oui. Alors, qu'est-ce qui vous amène ici ce soir comme parrain de cette discipline? Oui, je vous remercie. Et c'est mon fils qui est un adepte de ce jeu. Donc, c'est lui qui vient très souvent s'entraîner ici. Alors, à travers lui, les jeunes m'ont approché pour qu'on mette cette coupe en jeu. Et c'est ce qui m'a poussé vraiment à organiser cette compétition entre les jeunes. Alors, c'est votre grande première ici. Comment vous avez trouvé cette compétition? On est très émerveillés. Vous avez constaté avec moi que c'est très agréable à voir. Effectivement, c'est ma première fois vraiment de voir ce jeu. Et c'est l'ensemble des 6 communes du district qui étaient représentées, plus le cercle de Kati. Donc vous avez constaté que les jeunes ont mouillé le maillot et la compétition a été très serrée. Et vraiment, on les félicite et nous sommes fiers de ces jeunes qui sont en train d'entreprendre vraiment un jeu spécifique, comme vous l'avez dit, vraiment qui mérite d'être soutenu. Alors moi, je suis là, je vais les soutenir tant que je peux, et pour que vraiment cette discipline aussi puisse avancer dans notre pays. Et aux joueurs qui ont compétit ce soir, quel est votre mot à leur endroit? Bon, je les félicite, je les encourage et leur dire que nous sommes là derrière eux et qu'ils peuvent compter sur nous pour que demain on puisse avoir des stars dans ce jeu-là aussi dans notre pays. Merci bien. Ouais, merci beaucoup. Bonsoir, ça va? Ibi toko ni jamu fanya na ni be club mna. Bon, ne toko Musa Kone, ne be club e Pololo King na. Pololo King. Aya ga fo ere kera jonjo flana tabagay. E be sega mune fanya na Sparta ye fem organisation inga. Bon, Sparta organisation ne ara ya demsen korore quoi. Bon, ara nga club de la orato ima ambe kelenwa faranga demsen na be ambe nga direwa donc ima o keleno quoi. Abi fogo mogo on perd jamais, soit on gagne soit on n'a pas. Voilà. Et espérance monta ibi saka kuma jume fo la. Bon nyene bla sanwara ne ga bara chamange ga effort do fourni muni ni te kelen wa sanwara ga effort bata pour nga te premier la wa. OK. Ima. Iga kuma la ba jume ga fo mogo. Bon mais organisateur fo anche aga fena aga jonjom dama ma fo la wa. OK, merci beaucoup. OK. Bonsoir. OK, bi to ko ni jamu fanya na ni be club mna. Bon, ne tɔgɔ Ousmane Kane et ne bɛ Lafiyabugu. Ne ka club tɔgɔ Sparta King. Ne yɛrɛ y'u ka maître ba ye. Ni me titre min bɛ n bolo n'o ye décalé ye. Ne yɛrɛ y'u ka maître ba ye nin wagati la. OK, ide
jumɛn ye bila nin organiser la san o san? Bon, idée min ye ne bila nin organiser la parce que bari ye fɛn min ye a lakodɔnnen tɛ Mali la kosɛbɛ. Donc o idée de y'a to san o san an b'a organiser pour que barisiw fana bɛ se ka bɔ dibi la cogoya min na. Et compétition bɛ kɛ nɛgɛta la a bɛ kɛ bras de fer la mais pourquoi pas a tɛ kɛ bar la parce que a valoriser le tɛ. Donc an bɛ nin sira min kan ta n'Ala ka jɛ ye a bɛna valoriser dɔɔni dɔɔni inchallah. E bɛ se ka mun de fɔ gagnants ɲɛna ani perdants ɲɛna ani encouragement jumɛn b'i bolo k'a lase mɔgɔw ma? Bon, ne bɛna fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna bariko la mun perdila mun gagnera toujours wa ceinture serrée. Entraînement dɔrɔn de don minnu kɛra champion ye u tun bɛ entraînement su cogoya min na ne yɛrɛ de b'a dɔn u bɛ entraînement kɛ gɛlɛya la cogoya min na ne yɛrɛ de b'a dɔn donc n bɛ mun f'u ɲɛna tile kelen dan tɛ don ye a bɛ se ka kɛ bi perdi la a bɛ se ka don n'a nata ye fana bɛ se ka kɛ champion n bɛ mun f'u ɲɛna dɔrɔn u ka dɔ fara entraînement kan a n'u ka discipline don a la mais mun fana fɔ minnu tatɔ y'a kɛ mankan ci ye an ka sport in ma valoriser an kana nin kɛ mankan ko ye. N'an y'a kɛ mankan hali n'a ka di mɔgɔ ye k'an dɛmɛ nin cogoya la a tigi tɛna an dɛmɛ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ o kɔni de ye ne ka welewelekan k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. Ok, e bɛ se ka mun de fɔ autorité mɔgɔw ɲɛna komi i yɛrɛ ko ko sport ma valoriser o bɛ se ka mun de fɔ? Bon, ne bɛ mun fɔ autorité o yɔrɔ la parce que sport in a ma don fédération kɔnɔna la. Bon, Mali la sisan donc fédération t'a la. Fédération t'a la. Bon, an bɛ mun deli an bɛ mun ɲini autorité fɛ u ka essayer ka bar don fédération kɔnɔna la parce que bar filɛ nin bar bɛ se ka fɛn baden de kɛ hali jeux olympiques minnu bɛ kɛ barisiw b'a la mais bar valoriser len tɛ yan. A kɔni ne ka welewelekan kɔni fanba ye k'a fɔ autorité ɲɛna n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka don fédération kɔnɔna la o bɛ diya n ye kojugu bɔ u b'an barikɛlaw bɔ dama la parce que barikɛla ka ca fan bɛɛ barikɛla ka ca bon an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ an yɛrɛ ka club sababuya la ka compétition kɛ bar la sababu bɔra nin la an bɛ Ala deli Ala kana nin k'a fɔlɔ ye Ala kana k'a laban halisa Ala ka a ɲɔgɔnna baden k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Amina rabi. Ok, Ala k'aw ka fɛn ɲɛ ka d'aw ma. Merci beaucoup. Merci i yɛrɛ merci. Balima min fa sport lajɛbagaw aw bɔra ka ɲɛnajɛ dumanba min na yen n'o ye bar fixe ye nin ne tun b'an bolo k'a yira aw la an b'a fɔ aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.